Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duba jama'a. Ni wagati na muna do duba kɔnɔna na ni ka duba jama bɛɛ fo ni kanu foli kɔnɔnajɛya foli silamɛya ka foli nisɔnjɛya foli foli min ka fisa tɔ bɛɛ ye k'aw fo k'aw waleɲumanya dɔn ko Ala ka juma wɛrɛ don anw gɛrɛsigɛ kɔnɔ ni si ni kɛnɛya ye Ala ka labanko ɲuman di ne ni aw ma an b'an ka suyukuw fo da t'an fɛ k'u fo mais an b'u fo an seko damayira an bɛ gurupudenw bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ k'a faamuya yɛrɛ ye a t'a to n ka tiɲɛ fɔ a ye foli yɛrɛ de jɔyɔrɔ bɛ ne na sisan ne jɔyɔrɔ cayara dɛ foli fana kɛra ne jɔyɔrɔ dɔ ye n t'a dɔn n bɛ mɔgɔw fo cogo min na tugun a y'a laminɛ ten Ala k'an to ɲɔgɔn ye k'aw ni ce aw bɛɛ k'a daminɛ kow ra kotigiw ra fo kana se a bɛɛ lajɛlen fitinin i n'a fɔ anw yɛrɛ aw folen de don ka bɔ mɛtiri Badara ne yɔrɔ yan Ala ka juma wɛrɛ di ne ni aw ma a ye dugawu kɛ Ala ka kɛnɛya di an minnu ka kɛnɛyaw sabatilen tɛ Ala ka kɛnɛya di aw ma minnu ka kɛnɛya Ala ka kɛnɛya fara olu kan sini labanko ɲuman Ala k'u di an ma sitana dɔɔni bɛ maa minnu na Ala ka sitana sama ka bɔ olu ra n'an ye bɛɛ fo ten bɛɛ k'a fɔ amina Ala ka ɲinɛ an ka banbagaw fana na bi ye juma duman ye juma su sora n y'a laɲini cogo bɛɛ la n ko ne bɛna bɔ ka Ala tɔgɔ in jigi n'o ye bismim n ko ne bɛ bɔ ni bismim ye ka gundo ci bɛɛ k'a dɔn n ko ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ fɔsa tiɲɛ do kɛ parce que fɛn min mɔgɔw tɛ sigi n'a ye ko o bɛ se ka kɔn ka kɛ ni e bɔra ka sin k'o kɛ e y'i yɛrɛ fɔ e kɛra tɔgɔ ɲinina ye o la ne bɛ n yɛrɛ fɔ kɛ aw ye yafa n ma Ala kama diɲɛ do an bɛna ale fana bulonda dayɛlɛ o jumlani mais o tɛ jumlaba ye ten kosɛbɛ mais a ka dun an bɛna a ka bulonda awalu le ta sisan ka fara an kun ye bulonda minnu dayɛlɛ katɔlɔku minnu dayɛlɛ n'olu fana ma ban an bɛna nin fara o kan olu bolo dala kan parce que fɛn kelen tɛ mɛn ka lɔgɔbɔ mais n'an y'a ɲagami a bɛ ɲa bismim an bɛna na n'a ye sisan bismim ye kabako de ye Ala ka ko dogolenw bɛɛ lajɛlen bɛ bismim kɔnɔ o de ye bi ye n'an b'a fɔ a ma ko batin batin o de ye bi ye sim ni an bɛna n'o kuma ye ni Ala ka jɛn ye joona joona kɔnɔ mais fayida ra yan ale le nana shari'un masa min ka teli ka tɛmɛ a bɛɛ kan mim ni ko masa ni ko masacɛ o de ka teli ka tɛmɛ ya malako shari'un masa min ka teli ka tɛmɛ masa bɛɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ani masaw bɛɛ kan c'est à dire foyi man teli ka masa min bɔ masa min ka teli ɲakami ka dɔgɔ a ta ko sen kɔrɔ o de ye bismim ye bismim de ye batin malakul shari'un o bɛɛ n'a ta caman ko mɛtiri Badara Aliyu ma faamuya aw bɛ fɛ n bɛ mun kɛ aw bɛ ne faamuya ne ka kan ka mun kɛ sisan ninnu kuma ninnu dɔw bɛ bɔ anw da de la yan gurupu nin kɔnɔ yan duba kɔnɔ yan ni duba kɔnɔ tɛ yan i tɛ ninnu kuma ninnu dɔw mɛn da wɛrɛ la kɛlɛ ma u tɛ sɔn o a ma kɛ komi a dɔnbagaw man ca u ka jugu de maa juguw don u ŋaniya man ɲi wa e min ye ŋaniya ɲumanya ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ maa juguw ma dɛ o bɛ e yɛrɛ de minɛ sisan ko e yɛrɛ de ka minɛ ko e ka faga e bɛ nana ka na olu bɔrɔtɔ bɛɛ man ŋana ye karisa k'a b'a di bɛɛ ma an ka jɛn an k'ale kɛlɛ a ka bɔ an ɲɛ ma dɛ
an ka tarin ko ni nin cogo na bɛɛ bɛ se ka kɛ an ɲɔgɔn ye cogo jumɛn aw min ma k'o faamuya aw bɛ fara o cɛw kan k'u kɛlɛ a sani kalo kelen yɔrɔ o yɔrɔ dɔrɔn aw bɛ sɔrɔ k'a faamuya ko jafɛn b'a dɔ taara k'an da c'est ça l'Afrique n b'a fɔ n bɛ sɔgɔ k'a fɔ o de ye farafinna ye vocal sion donc alors an bɛ tɛmɛ ni kuma ye bismin ya batin ya malakul shari'un o de ye bismin o de ye kabako ye bismin yɛrɛ n y'a fɔ aw ye cogo min na a nana ka bɔ batinu kɔnɔ n'o de ye batinu ya batin a nana ka bɔ batinu kɔnɔ bismin bɔra muluku kɔnɔ bismin fana o de ye shari'un ye bismun o de ye bismillahi rahmani rahim bismun o de ye bismillahi bismi arrahim bismi asabur bismi jabbar bismi qahar bismi rafihun qahar bismin khullu asma'ul husna bismin huwa bismi bi de bi akadu ni donna yin dɔrɔn i bɛ tunu i bɛ to ka tunu i bɛ to ka tunu i bɛ to ka tunu a ka dun kɔlɔn don bismi bim batini de don a ye taa asumaworo suna dayɛlɛ n'a fɔra yɔrɔ yɔrɔ ko batini bɛ taa mɛn yɔrɔ la dɔrɔn ko badi'u as-samawati wal ard siru faamuyabagaw b'a dɔn a bɛ daminɛ yɔrɔ minnu na don u b'a dɔn don u ka aw de nɛgɛ an tɛ kulo na yan an siɲɛw an b'aw fo dɔ bɔra bi k'a ka témoignage kɛ k'a jira k'a fɔ ale ka san 1 ni kalo 5 ni dɔɔnin de bɛ nana ko ala ka si di ne ni ale ma ani duba jama bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ komi duwawu tɛna minɛ o kan min ka di ala ye o bɛ kɛ mɛ an y'a ɲini ala fɛ ala ka si di an bɛɛ ma ani kɛnɛya a tɔ bɛɛ ka nɔgɔ o kɔnɔ a ye baara kɛ ko in ye baara de ye ne tɛna mɔgɔ si nɛgɛ bi ne bɛ bi d'aw ma bi ne tɛna mɔgɔ si nɛgɛ bi ne ma deli ka mɔgɔ nɛgɛ kunu ne yɛrɛ tɛna mɔgɔ nɛgɛ bi sini kuma tɛ peut-être diɲɛ kɔnɔ yan tɛ mais bi di t'aw filɛ